Balma Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de setɔ ye min bɛna lase aw ma aw denkɛ ani aw balimakɛ fɛ professeur Ousmane Eric Jakite ka aw ladɔnniya ko bi ye tɛnɛ mɛ kalo tile 10 ka taa bila kari donna mɛ kalo tile 16 farafin kalo tile 28 o dafala ka bɛn bi tɛnɛ ma ka taa bila farafin kalo tile 4 na dolo jate la funteni kalo filanan tile 20 dafala ka bɛn bi ma ka taa bila funteni kalo filanan tile 26 la o wagati kibaruya de bɛna lase aw ma ka aw ladɔnniya dolo min bi mara la ni wagati na n'o ye sigilolo ye ni nazaraw k'a ma ko Venus o Venus dolo in o de bɛ mara la ni wagati na ni arabu k'a ma ko Zurati Zurati dolo in de nɔrɔ barikalen don dugumakolo kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn ni dolo in nɔrɔ ma ko olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di k'olu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan mɔgɔ minnu jɛɲɔgɔn bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ n'o ye toro mɔgɔw ka dolo ye karisa ye mɔgɔ sɛbɛ baara nasugu minnu ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na olu bɛ se ka tali kɛ dugukolo baaraw kan fɛn minnu bɛ tali kɛ agriculture kan ani alimentation ani luxe baaraw olu bɛ ja ninnu fana na masirima fɛn minɛnw olu feereli olu baara kofɔlen ninnu ka di ni mɔgɔ ninnu na fo ka taa se banki ma wariko ɲɛw o baara nasugu ninnu ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ani aribu n'o ye bololabaaraw ye bololabaara nasira caman bɛ yen o ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na bana min bɛ se ka ninnu sɛgɛn u ka ɲɛnamaya kɔnɔna na ninnu kan k'u janto kan yan fan fɛ kan dimi ani gɔnɔkɔnɔdimi ninnu kan k'u janto ni bana kofɔlen ninnu na olu ye daganko ye an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn ka di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beliw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na k'aw ka ko kumaɲɔgɔnya aw ka kumaɲɔgɔnya barikalen don kosɛbɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko barika bɛ aw dalakan na ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw ka wasa don aw yɛrɛ dalakan na o bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw ka laɲini caman bɛ yen nɔ olu bɛ se ka sabati aw bolo kɛnɛya o sinsinnen don hakilina filan minnu bɛ aw la k'aw k'olu bila ni dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka banamini caman bila aw ka sira kan nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mɛ kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisigɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala adama ka so funteni kalo filanan denw toro ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko aw ka hakili to aw yɛrɛ la piège caman dalen don aw ye aw ni aw jɛɲɔgɔn yɛrɛ fɛ aw ka ko man bɔ mɔgɔw bolo ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw faratila k'aw bɛ se ka taa jigi dingɛ kɔnɔ min yɛrɛ ti aw ka laɲini o b'a yira k'a fɔ k'aw ka hakili to aw yɛrɛ la ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la banamini ka ca aw ka sira kan pièges ani balinako olu b'a aw ka sira kan dɔgɔkun kɔnɔna na ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ko aw bɛ se ka aw jigida garisigɛ balilenw kan yɔrɔ janfɛ garisigɛ minnu bɛ cun ni a sɔrɔ man bon ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mɛ kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala dawuda ka so funteni kalo 3nan denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko fɔɲɔgɔn kɔ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o de fanga bɛna bonya kosɛbɛ ɲɔgɔn lafaamuya baliyaw a ka di aw ye mɔgɔninfinw ka aw lafaamuya cogoya min na a ka waleyaw la ko o de bɛ se ka gɛlɛya bi olu la aw ka kumaɲɔgɔnya la aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na n'aw bɛ se aw ka dusu bila ka wagati wɛrɛw kɔnɔ a ka ca la o wagati ninnu kɔnɔna na aw ni mɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn faamu n'o tɛ a ka d'aw ye a ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn faamu cogo o cogo ko gɛlɛya bɛ don o la ka daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la a bɛ se ka aw jigida garisigɛw kan garisigɛ ninnu bɛ sɔrɔ cogo min o bɛ tila ka yɛrɛkɛ ka bɔ aw bolo o cogoya kelen na garisigɛ ma basigi ka ɲɛsin aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw fasosodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Idirisa ka so samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw ni dɔgɔkun kɔnɔna na
banamini yɛrɛ fanga ka bon aw fana ka sira kan dibi fanga ka bon a ka di aw ye a ka laɲiniw ka se ka sabati cogoya minnu na ko banamini fanga ka bon ni aw bɛ se aw k'a ka kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ kamasɔrɔ ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na banamini fanga ka bon dibi bɛ aw ka sira kan layidukanw bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ k'a ka gɛlɛn o layidukanw ka se ka sabati i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a fɛ a ka kɛ cogo minnu na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 21 na ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion denɲɔgɔnsodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Ibrahima ka so samiya kalo 2nan denw Lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw caman ɲɛsinen don aw ma kunnafoni siraw o jɛlen don wasa ni kunkɔrɔta ani yɛlɛdaw wulikajɔw barakalen don aw fan fɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka ca la aw kun sigilen don ka jaabi caman kɔnɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na k'aw bɛ se ka na jaabi ɲuman sɔrɔ a ka waleyaw la aw ye waleya minnu kɛ don tɛmɛnenw na k'a bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasa ni kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagati ka na bila camancɛ yɔrɔ wagati la a bɛ se ka garisigɛ balilenw sɔrɔ garisigɛ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka yɛlɛda ni wasa lase aw ma ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge dimisodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Isa ka so samiya kalo 3nan denw vierge ni dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilina filanfilanw de fanga ka bon aw ka yɔrɔ la kosɛbɛ kamasɔrɔ aw bɛna ko kɛ i m'a ye hakilina filanfilanw bɛna don aw ka ko la ka se k'a ka ko lasumaya aw bolo nka fɛn bɛ tali kɛ garisigɛ kan garisigɛ fanga o ka garisigɛ sira datugulen don garisigɛ fanga o ka suma kosɛbɛ kosɛbɛ kamasɔrɔ bɔta yɛrɛ fana o yɛrɛkɛli fana fanga ka bon aw ka dakan kɔnɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se fo aw ka dusu faga ka se ka baara kɛ ni hakili ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na bari dɔgɔkun ka girin ka ɲɛsin aw ma ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansu kawla kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Umaru ka so furusodenw balansu ni dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw ani wasaw olu de ɲɛsinen don aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na ɲɔgɔn lafaamuya aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko barakalen don ni kosɛbɛ min bɛ aw bolo mɔgɔ minnu bɛ furutaama kɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ko furutaama siraw olu barakalen don ni mɔgɔ kofɔlen ninnu bolo kamasɔrɔ ɲɔgɔn faamuya bɛ aw ni aw mɔgɔ ɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se aw k'a ka ko sɛbɛlama minnu bɛ yen n'aw bɛ fɛ k'olu kɛ ko nin y'o kɛ wagati ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagati fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma garisigɛ siraw olu jɛlen don ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibisodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Ayuba ka so scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na jɛɲɔgɔnyaw olu sira barikalen don ka ɲɛsin aw ma fo ka taa se kumaɲɔgɔnyaw aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ k'aw bɛ se ka aw jigi da o layidukan ninnu kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagati ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw bɛ se k'aw jigi da o laɲini ninnu kan aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la garisigɛ sira olu jɛlen don bɛn o sira o sinsinnen don aw yɔrɔ la kosɛbɛ kɛnɛya fana sinsinnen don ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma sagittaire sirasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Ayuba ka so sagittaire ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ sira o datugulen don banamini fanga ka bon aw ka dɔgɔkun kɔnɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ a ka di aw ye aw b'a fɛ aw ka laɲiniw ka se ka sabati cogoya minnu na ko gɛlɛya bɛ don olu fɛ sira caman fɛ dibi b'a aw ka sira kan ni aw bɛ se aw ka ko ɲɛnama minnu bɛ yen nɔ k'aw bɛ se ka bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ nka kunnafoni o sira o jɛlen don nka fɛn bɛ tali kɛ aw ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn lafaamuya o sira ani ci bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ banamini bɛ olu sira kan kosɛbɛ kosɛbɛ wa aw ka dusu bila ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya o sinsinnen don ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 23 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala masa Solomana ka so fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ni aw jɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ aw ni aw baarakɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ hakilina filanfilan o de bɛ se ka aw sɛgɛn ni dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma na aw bɛ fɛn fɛn kɛ k'aw ka baara kɛ di aw yɛrɛ ka hakilinaw ye nka mɔgɔ wɛrɛ ka hakilinaw bɛ se ka aw bila fili kɔnɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw yɛrɛ ka hakilinako olu de barikalen don ka ɲɛsin aw yɛrɛ bakun ma wa a b'a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ nin mɔgɔ kofɔlen ninnu na
minnu ka baara ye ala deli baaraw ye ko ala deli fanga ka bon ni mɔgɔ kofɔlen ninnu bolo sarakaw baraka bɔ aw ka saraka la ni dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ ni aw bɛ se aw yɛrɛ k'a ka laɲiniw kɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka nisɔndiya ni wasa lase aw ma dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala badara ali ka so verseau ni dɔgɔkun kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ banamini fanga ka bon a ka di aw ye aw ka laɲiniw ka se ka sabati cogoya minnu na dibi fanga bɛna bonya o siraw fɛ wa jama minnu kun kundalen don aw kan ko jamaw siraw bɛ dɔgɔya ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ se ka kunbɛ cogo sɔrɔ a la wa k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ko aw bɛ se k'aw sigi ni fariganw ye farigan minnu bɛ tali kɛ kunkolodimiw ni fiɲɛ sira tɛmɛ banaw fiɲɛ sira banaw aw bɛ se ka hakili to olu la kosɛbɛ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso de mɔgɔ minnu bɔgɔtala nuhun ka so poisson ni dɔgɔkun kɔnɔna na hakilina filanfilanw o de bɛ aw fana sɛgɛn kosɛbɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ farigan bɛ mɔgɔ minnu yɛrɛ la ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na k'olu ka farigan fiɲɛ mina bɔ o bɛna se ka kɛ sababu ye ka yɛlɛda lase ninnu ma n'o tɛ garisigɛ sira o datugulen dɔ ka ɲɛsin ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma kosɛbɛ bɛn ani ɲɔgɔn lafaamuya o bɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye an balima mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba nin de kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka aw ladɔnniya ko halisa an bɛ toro mɔgɔw ka wagati la n'o ye funteni kalo 2nan ye a b'a yira k'a fɔ nin wagati in kɔnɔna na mɔgɔw ka laɲiniw sabatili wulikajɔ sababu an'u ka laɲiniw sabatili sababu bɛ bɔ u yɛrɛ ka wulikajɔ la kamasɔrɔ kow ka suma kosɛbɛ nin wagati in kɔnɔna na i b'a fɛ mɔgɔ caman b'a fɛ bakuruba sara la mɔgɔ caman b'a fɛ laɲiniw ka se ka sabati cogoya mun na ka kɛ u sago ye ko gɛlɛya bɛ se ka don o la nka a ka ca la minnu cɛsirilen don n'u bɛ wuli ka jɔ kosɛbɛ olu bɛ se ka jaabi dɔ sɔrɔ a la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ nin de bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la an ti bɔ kɛnɛ kɔnɔ fiyewu ni ma karamɔgɔkɛ fo karamɔgɔ mamadu dawu kucala n'ale yɛrɛ ye dolo karamɔgɔ ye a ka foli bɛ kɛnɛ kɔnɔ ni wagati in na nin de bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la an b'a fo la aw kan bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun ja ne ni aw bɛɛ lajɛlen na